An balima bamananga mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni bamananga kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan aw dangana Alsilamɛya dɛmɛtɔ Ansar tɔnbolo fara min bɛ sigida sabanan kɔnɔ Bamakɔ a tɔndenw nana bɔ an fana karamɔgɔ la Seydi Sherif Usman Madani Haidara walasa kana bonyamasegin foliw kɛ a la ka sanga ni a ka ɲɛmaya sɔrɔli ye Mali silamɛw ka ɲɛmaya so kunna ni o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye baara in sereyara maa min fɛ sa o de ye Luti Siribe kumakan min lase maa min fɛ Amadu Kamara do an ka ɲɛmaya o sɔrɔlenw fɛ Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka bɔ Bamakɔ sigida sabanan kɔnɔna na ka sanga n'u ka baaraw bolodatogo n'u ka laɲini ye u y'a kanu ka wuli ka t'i ɲɛda Mali silamɛw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara kan yaasa ka taa foli ani barikada k'a ye ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ madama ale min danaya dara kan Mali alisilamɛw fɛ yasa a ka k'u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaba ye k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ daba Ala bɛ se ka baara in a nɔgɔya ma cogo min na ni ka tila k'a ta fanga d'a ma an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn comme tora kun bɛ ka don min ɲini Ala fɛ Ala y'o latigɛ an fɛ bi an ka laɲini ye kana an sen jɔ an karamɔgɔ la ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ wala an b'a ɲini Ala fɛ an karamɔgɔ n'a ka dɛmɛya Ala ka sija ani kɛnɛya Ala k'o di a n'a ka dɛmɛya ma Ala ka don ni tɔɔrɔjugu bɛɛ ka tɔɔrɔ cɛ an ka jamana Ala ka lafiya Ala ka kolo suma Ala ka bɛn don jamanadenw kan tiɲɛ yɛrɛ sira fɛ Ala ka jamanadenw kanu don ɲɔgɔn na tiɲɛ yɛrɛ sira fɛ Ala kana fɔnkɔ ɲɔgɔnya don an ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'an ka ɲinifɛnw bɛɛ nɔgɔya an nana karamɔgɔ fo an nana dugawu ɲini a fɛ an nana yafa ɲini a fɛ ka layidu d'a ma kura ye an karamɔgɔ an b'a ɲini i fɛ i ka yafa ma o kɔfɛ an bɛ layidu d'i ma n'a y'i janfa Ala ni kuranna ka a segin an ma n'a y'i janfa fana Ala ni a ka kuranna ka an ta ci an b'a ɲini i fɛ fana commune 3 bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ka tɛmɛ Mali bɛɛ la ani diɲɛ bɛɛ an b'o de ɲini i fɛ commune 3 an b'a fɛ a ka k'i sago ye cogoya min na ani Ansaru sago an nana ni dugawu ɲini de k'i fɛ ka tila ka yafa ɲini ka dugawu k'i ye an karamɔgɔ Ala ka sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman d'i ma an karamɔgɔ Ala ka don i ni jugu cɛ Ala ka n'i labila jugu ye Ala ka n'i to janfa la n bɛ dugawu de ɲini an nana dugawu ɲini i ka dugawu kɛ dɔgɔnɔdugu fana na Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ta'ala. An balaka minnu yera nin kɛnɛ kɔnɔna na ka bɔ Jamiyatu Ansardini kɔnɔ Bamakɔ sigida sabanan na u ma to kɔ koyi u nisɔndiyalen kɛnɛ kɔnɔ u y'u ka bonyamasegin ni barikada ta ka ɲɛsin Mali silamɛw ka tɔnba ɲɛma n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara k'a fo k'a barikada ale min kɛra sabu ye musow u ka kɛ furu batobagaw ye u ka kɛ u furucɛw ladonbagaw ye u denw ka kɛ dugawudenw ye u ye o foli n'o o bonyamasegin n'o barikadaw caman n'o waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara ma an sekun ye duwabu ɲini ye k'an ka commune 3 taa ɲɛ yalaw ya rabi an bɛ Ala deli an bɛ duwabu ɲini karamɔgɔ fɛ a ka duwabu k'an ye an yɛrɛ bɛ duwabu k'a ye an y'a ɲini Ala taala fɛ an ka commune 3 a bɛ kɔfɛ an y'a ɲini Ala fɛ a ka duwabu k'an ye kɔrɔ ni tilebi ni bani ni baba a ka duwabu k'an ye ale de ka duwabu bɛ minɛ karamɔgɔ ale de kɛra sababu ye k'an kɛ fa kelen ye k'an kɛ ba kelen ye an bɛ Ala de deli k'an kɛ fa ni ba kelen ye n'i y'a ye an bɛ badenya la bi karamɔgɔ sababu don an si tɛ si dɔn karamɔgɔ de kɛra sababu ye k'an dɔn ya rabi ya ma an bɛ duwabu k'a ye Ala k'a kɔrɔta a bɛ ɲɛmɔgɔya min na ya rabi ya ma Ala k'a kisi juguw tɔɔrɔ ma Ala ka jamana jɔ karamɔgɔ ale de ye jamana jɔla ye ale de ye jamana dilan ka diɲɛ dilan an bɛ karamɔgɔ fo Ala ka barika don a n'a kɔw la Ala ka n'a ka du don du kɔnɔ Ala ka hɛrɛ k'a ye sallallahu rasul karamɔgɔ Haidara lada dɔ a bolo sanga ani waati silamɛw mana wuli ka ti I ɲɛda kan a bɛ dugawu k'u ye ni ka sɔrɔ ka layidu wɔɔrɔ ka sanga n'u ka laɲini a b'o kuraya k'o di Jamiyatu Ansardini tɔndenw ma madama minnu bɛ wuli ka ti ɲɛda kan sanga ani waati an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale min Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma ani ni silamɛw
ka lajɛrɛ a kow bɛɛ lajɛlen kun cɛra nisɔndiya bonya ani karama kɔnɔna na ani fatiya tali ka ɲɛsin Mali jamana ka bɛn ani kelenya sabatili ma. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا اللهم انصرنا وانصرنا واهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين صل سبحان رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ali bisa an ka to Bangoni Jangene bugu la ka bɛn ni araba tɛmɛnen na ye a Seydi Sherif Ousmane Madane Aidara a ye dunanba dɔw bisimila ka bɔ Tombouctou marabolo kɔnɔ nin taamaden ninnu ka taama in ɲɛmaya kun bɛ Ali Husseini Kadi de bolo ni maaba ninnu cɛ kumaɲɔgɔnya bolila fɛn camanw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mali jamana bɛ lahala min na i n'a fɔ an bɛ donni min na i ko bi Luti Siribe de ka sɔrɔlenw don kumakan min lase maa min fɛ Ali Amidou Badini don an ka ɲɛmadaw sɔrɔlenw fɛ. Sheikh Huka Al Hussein nale dine doni babaye ka bɔ Tombouctou akani bonye enfana karamogo a Seydi Sherif Ousmane Madane Aidara la nale Mali al-Islamé dine nyemo ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma al-Islamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ani Mali al-Islamé dine ɲɛmaw ka jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ye a bɛ don kadara mun kɔnɔ o de ye ka waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Sherif Ousmane Madane Aidara ma ka sangani Mali al-Islamé diinɛ ɲɛmaaw ka danaya ye mun kalifala la n'o de ye au Conseil islamique du Mali ma ɲɛmaya ye ka duwawu k'a ye walasa o danaya ka se ka timɛ ni ka baaraw kɛ kunnawolo y'a bolo. السبب الثالث أنني أريد أن أجالسه حتى نناقش قضية الدين والعافية في بلدنا وجميع قضايا الدين من جميع جهاتها أن نناقشه ونناقش ومن هذه الأمور قضية الأهلة أن أناقشه في قضية الأهلة لأن الجميع أكثر الشعب كأنهم فيهم التحير في اتباع هذه الحزب يعني بهذه الحزب ما يسمونه هو كونسي مجلس الأعلى الإسلامي وأنا ما عندي أي تردد ولا تحير في اتباعه في أمور الدين فلذلك أريد أن أناقش رئيس هذا المجلس حتى أستطيع أن إعطاء الأمر تقدم الأمر لأهل مناطقي باتباعه bi anye non bilibili basoro mabado no ye sheku uka ye shirifido abora Tombouctou mado mi na chesrilembe jamana dine bara ni basigi ni aklisigi la nord côté ni fauna anale Bamako aya kanu Sherif Ousmane Madane Aidara no ye au Conseil musulman du Mali président ani gouvernement leader spirituel musulman président do ani Amsar international no ka guide spirituel do kana foli kala aya ka bara no ya aya tokome mais anale ya kana yi physiquement kana foli blala ayo de kanu o de asekun yambi ko kana foli ke ala ye nyama min kalfala no dine nyama ye nabe kuma lu bela jelen tokola donc kana fo bara min kalfala la ala ka kai shi ala ka deme ka barka do ala baraina ka donga fanga dine mafla no ye Sheikh Huka Al Hussein anan fanan karamogo a Seydi Sherif Ousmane Madane Aidara ku jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana basigi n'a kolosuma na o ye kumaɲɔgɔnya kɛ fɛrɛ ani dabalu la minnu kan ka sigi sen kan yaasa ka kolosuma ani kotoɲɔgɔntala nati kokura jamana fan bɛɛ. bisti nakun filanan Sherif Madane fɛ yen kana u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que ale yɛrɛ ye diinɛ ɲɛmaa ye Sherifi do a ye baara caman kɛ Mali crise la ka daminɛ 2012 fo ka se sisan ma u ka alikadi fɛnɛ do diinɛ ɲɛmaa do jamana do danaba b'a kan yen sigida la a mana kuma mɔɔw fɛ mɔɔw bɛ kuta t'a la Sherif Madane fɛnɛ y'o maa de ye jamana kɔnɔ yan Bamako yan ani Sidi niveau la yan a fɛnɛ ye maa ye a bonyani bɛ mɔɔw bolo a ka kumakan bɛ lamɛn a fɛnɛ ye baaraba kɛ jamana basigi la donc u fila u bɛ se k'u ka fanga in fara ɲɔgɔn kan cogo min na fɛn min bɛ se ka jamana autorité dɛmɛ ani ka jamana dɛmɛ hakilisigi ni basigi bɛna jamana kɔnɔ bon yɔrɔ o ye fɛnba ye fɛn min n'a ka bon maa bɛ ala de tan'o la nin bɛ hɛrɛ de ye k'a jira k'a fɔ jamana in ye jamanaba ye ni mɔɔw ye ɲɔgɔn kanu manifin ka baara nɔ n'i ye baara ɲuman kɛ a bɛ dɔn nin bɔra yɔrɔ min na ka se n'i y'a lajɛ ani yan cɛ a ka jan kosɛbɛ
a y'a ka Chérif Madani ka baara n'o de ɲana ka se Bamakɔ yan a nalen yan o ye Chérif kanu don a la ka na foli bila a la k'a yiri u ka fanga fara ɲɔgɔn kan. Hakilina jigila an m'aw ladɔnniya k'a fɔ k'an ka Chérifu n'o ye Sheikh Huka Huka Al Hussein ani karamɔgɔ a Said Chérif Ousmane Madani Haidara ye k'u n'u tigɛ di ɲɔgɔn ma k'u fanga kɛ kelen ye walasa ka jamana faamaw dɛmɛ u ka don o don baara la n'o de ye ka jamanadenw ka lafiya jamana yiriwa n'a kolosuma sabati duwawu o de kɛra ka n'i sigi kuncɛ. Marakaw ka jɛkuluba min bɛ Mali jamana kɔnɔ ni a bɛ wele ko Fédération des Soninké du Mali u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni araba tɛmɛnen na ye Korofina jɛkulu yɛrɛ dagayɔrɔ la walasa ka kunnafoni di Mali jamanadenw bɛɛ ma jɛkulu yɛrɛ nu doni kan ni o ye a lancement ye nin baara in seriyara maa min fɛ Serifula Jabaraniso tɔgɔ la Tata Touré de don a n'a ka jatala Bilaye Sogodogo an ka ɲɛmada o ka sɔrɔlenw fɛ. Feso Mali jabala ye kunnafoni dilaw bisimila. Feso Mali yɛrɛ ka baaraw nun doni kadara kɔnɔ n'o ye marakatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ye n'a bɛ fɔ a ma ko Fédération des Soninké du Mali. Nin kɛnɛ in sigili laɲini kun ye ka ɲɛfɔli kɛ kunnafoni dilaw ye u ka baara kɛcogoyaw kan u ka yetaw ye fɛn minnu ye fo ka taa se u ka laɲiniw ma Feso Mali kɔnɔ. Alors an ye conférence de presse organisée bi ka journalistes wele k'a f'u ɲɛna k'an bɛna fédération lancement kɛ. Fédération lancement date bilalen don le 28 septembre 2019 CICB là avec 15 heures. Donc fédération est la fédération est un regroupement d'associations. Donc association de farali ɲɔgɔn kan olu ye fédération créée. An ka sinsin bere ye mun ye an ka sinsin bere ye bere duuru de ye a bere fɔlɔ o ye éducation ye an bɛ fɛ ka kalan bila bala ka kalan bila bala denmisɛnninw bolo a kɛra cɛman ye a kɛra musoman ye bɛɛ ka se ka taa école la. An ka sinsin bere filanan ye min ye o ye santé ye. Donc à Kadianye ka anga plateau sanitaire amélioré pour que Maliens famba be ka se ka accès sur la santé là ka so amaket de kune fen chamay anga sinsibro sabana o développement c'est vrai que femme be développement kono mais développement la mena sinsiminga ko sebe o jeune nga barako ye jeune nga tali tunala jeune nga diplôme ko nous ka fait on amena na au débla au cœur de ça pour que ça projet de développement ni kana nous pour que anga se ka anga dugu dem nous maintenir au niveau du Mali. Donc à Sinsibro Nanina, ça c'est le social. Comme bébé malien, donc en social, en organisation autour du social. Donc notre but c'est d'utiliser le social quand on est dans une autre forme productive. C'est que n'amé tontine par exemple quand on marche là quand on boule ma fradi. Amé tontine quand on dégoûte là, n'aille tontine quand on se fait entreprise journée. N'aille tontine quelque, on se fait projet créé. N'aille tontine quelque, on se fait coopérative ou que, nous m'en permet, on se fait bara soro, on bara di en déuma, on se fait jeune permet quoi baraké. Donc on a un symbole là-bas fédération na o duruna yi o culture yi donc ningo ni ya foni ya yi an be fara yo nga kuma an ba fanga malien an be faire de partager an be faire mi partager o yanga espace géographique an be faire mi partager o yanga dambe o yanga culture o yanga histoire yi donc amana solika wuli toko toko antna sekata na matana nga culture ya mulu donc aw journaliste u fana anya wele bi parce que mo ko mana solika wuli ni taraka auto ibna obligé ka singata aw no feka pour ko ka seka kun parce que aka information mais c'est vraiment on te sait donc bi projet conférence de presse objectifié aka se kan deme ka information chari aka se kan deme mo ka se ka fédération ka objectif vous famia mo ka se ka do fana ka foko mo ni fité de fédération kono mais association de communauté de bedon ani groupement de be fédéré ka do fédération kono donc o de anga la ine ulaina u ka baaraw nun doni kɛnɛ senfɛ o min bɛna sigi sen kan ka bɛn ni septembre kalo tile 28 ye san 2019 labɛn camanw sabatilen do ka bɛn n'a don ye i n'a fɔ u bɛna bolonɔbila kɛ sɛbɛn kan min b'a yira k'a fɔ marakaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba n'o ye Fédération Soninké du Mali ye a lakodɔnnen do jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka fara o kan seko ani donko tigilamɔgɔw bɛ n'u jeniyɔrɔ fin ka sanga n'a don kɛrɛnkɛrɛnnen ye walasa ka hakilina jigin kɛ jama ye marakaya kɔrɔlen na. C'est que foyi tɛ bɛn bɔ foyi tɛ fara ɲɔgɔn kan bɔ foyi tɛ kelenya bɔ an mana na diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn kɛ n'an ma se ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ tɔ ka jɛ de do donc an bɛ appel min lancer c'est que an ka se ka kun an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ fɛn fɛn min ɲini a bɛ sɔrɔ o kɔnɔna la n'an bɛnna ko la fana ka ko to ɲɔgɔn ta la an ka ɲinitaw bɛɛ bɛ sabati o de y'an ka weleli ye donc ni mun bɛ don u bɛ na fɔlɔ u bɛ fédération statut n'a règlement intérieur an b'u d'u ma ko kalan u ka sɔn o ma n'u sɔn o ma u bɛ na n'u ka récépissé copier n'u nana n'u ka récépissé copier fiche dɔ bɛ anw bolo an b'o wele ko fiche d'adhésion donc mɔgɔ min bɛ se ka association engagé an b'a di o ma donc o b'o remplir association tɔgɔ la o tigi b'a signer
o y'i donné officiellement fédération kɔnɔna la. Donc association bɛɛ bɛ se ka don même minnu tɛ mara ka association ye parce que volet de développement b'an bolo an ni partenaire caman bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali ni marakaw tɛ et puis an bɛna projet minnu kɛ a tɛna profiter communauté soninke dama na an ka but ye k'a bila à la disposition de tous les Maliens bɛɛ k'i ka place sɔrɔ a kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni kunnafonidi kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye n'a kun laɲini ye ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye Feso Mali ka baaraw nun doni la n'a bɛna kɛ ka bɛn ni nin kalo in tile 28 ye a kɛnɛ bonyana kosɛbɛ ni ɲiningali ani jaabiliw ye ka ɲɛsin nin jɛkulu in yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ma n'o ye Mayi Ɲare ye. Plateforme digitale d'intermédiation u ko a ma ko baara ANP a baaraw nu donna ka bɛn bi juma ma ANP siège la a lajɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ Mali jamana minisiri bolo min ka cɛw ɲɛsinen don baarako ma o ka nɔnabila bolo ka fara maaba caman wɛrɛw kan baara in seriyara maa min fɛ Sirifula Jabaranso tɔgɔ la Amadu Jale don a n'a ka jata Abdulaye Sogodogo kumakan bɛ lase maa min fɛ o ye Musa Fɔnba ye an ka ɲɛmada o sɔrɔlen fɛ. Agence nationale pour la promotion de l'emploi ANP jɛkulu do min ɲɛsinen do baarako mɔ an ka jamana kɔnɔ a namɛ ni baarakɛmina dɔ ye bi subahana mansin na sira kan min bɛ kɛ sababu ye ka baarako kunnafoniw bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ jamanadenw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu bɛ baara ɲini na u k'a ma ko plateforme digitale d'intermédiation subahana mansin mina min dɔ do a tɔgɔ dara ko baara ANP maa minnu ye baara ɲininaw ye kuma bɛɛ u bɛ se k'u ka kunnafoni di ANP jɛkulu ka baara ANP mina in kan kunnafoni minnu kan ka sɔrɔ u kun kan u ka dɔnta u ka wuriyalen don baara minnu siraw kan o kunnafoniw bɛɛ lajɛlen bɛ bila mina in de kan jango ni a baara kɛra sɔrɔ fɛn ye bɛɛ e yɛrɛ fɛnɛ ka se ka lasɔrɔ ANP ka baarakɛ mina in fɛ n'o ye baara ANP jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen baarakɛ yɔrɔw minnu mago jɔlen don baarakɛlaw minnu na o bɛɛ kunnafoni bɛ sɔrɔ a sanfɛ. Fanga wɛrɛ dira an ka baarakɛ cogo ma parce que an bɛ baara entreprise minnu bɛ baarakɛla ɲini minnu bɛ baara di ani demandeur d'emploi minnu bɛ baara ɲini an de b'olu tugu ɲɔgɔn na k'u yira ɲɔgɔn na maintenant ni outil kura ni plateforme ni a b'an ka baara teliya a bɛ caman fara an ka baara capacité kan an ka capacité opérationnelle kan donc sisan minnu bɛ baara di mun ye entreprise ye au lieu k'u déplacer ka na anw fɛ ka na offre d'an ma u bɛ offre déposer directement an ka plateforme kan maintenant demandeur d'emploi olu fana u b'u ka CV u b'a déposer directement plateforme kan maintenant min bɛ baara ɲini ale bɛ se ka CV ye ka sɔrɔ hali dɔ in ma déplacer ka taa fɛ minisiriso min ɲɛsinen don baarako ni donda ka wuriyaliw ma o nɔna bila kɛnɛ kan n'ale kun y'a denba ye a y'a yira k'a fɔ nin baarakɛminɛ in bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ Mali baarako gwɛlɛya la ka sabu kɛ minɛndenw min bɛ u dɛmɛ. An ye cakɛda dɔ de lalaga ka bila sen kan an n'an baarakɛɲɔgɔnw cɛ an baarakɛɲɔgɔn jɔn ye an baarakɛɲɔgɔn ye minnu bɛ baara di mɔgɔw ma n'an b'a fɔ tubabukan na ko employeur an baarakɛɲɔgɔn ye jɔn ye minnu bɛ baara ɲini n'an b'a f'olu ma ko demandeur d'emploi donc an ye cakɛda in an ye nin cakɛminɛ in dilan an ni partenaire technique dɔ maliyɛnw de maliyɛn denmisɛnnin dɔw don minnu y'an dɛmɛ ka nin cakɛminɛ in dilan min bɛ se k'a kɛ minnu bɛ baara di mɔgɔw ma ani minnu bɛ baara ɲini u ka se ka ɲɔgɔn kunbɛn nɔgɔya la laɲini ye mun ye baara min bɛ bila denmisɛnninw ka bolo kan u ka a ye joona k'a ye nɔgɔya la pour que u bɛ se ka baara sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ nin cakɛminɛ in ka kɛ fɛn ɲuman ye min bɛ se ka minnu bɛ baara di ani minnu bɛ baara ɲini olu ka ɲɔgɔn kunbɛn ka se ka denmisɛnninw ka baara ko ɲɛnabɔ. A ma ladɔnniya k'a fɔ ANP jɛkulu ka baarakɛminɛnkura in n'o ye baara ANP ye subahana mansin sanfɛ logiciel saba de bɛɛ la o tɛmɛnen kɔfɛ bataki sira fɛnɛ bɛ a la ni o ye SMS ye ka laban ka logiciel sabaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u bɛn yɔrɔ kelen mɔ kunnafoniw bɛ taa fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min u k'a ma ko données centrales kɛnɛ bɛ taa kuncɛ kuma min ɲɛfɔlikɛla maaw ye baarakɛminɛ in labaara cogo la yɔrɔ o yɔrɔ ye kunnasiri ye o bɛɛ lajɛlen walawalala limanaw ye kɛnɛ kan. An b'an kunda Algérie jamana kan. Algérie jamana kɔnɔ Algérie gouvernement ye sariya sen dɔw ta minnu ni olu bɛ tali kɛ kalata labɛncogo lahalaw kan walasa ka faamuyali sɔrɔ ni kunnafoni tɔ la Kafunɛ Bacili bɛna ɲɛfɔli k'an ye o kan. Algérie jamana minisiri min ka cɛw bɛnnen don kiriko ma Belkacem Zegmati ka bɛn ni arabadon ye a ye sariya sen dɔ gafe dajira Algérie jamana wasabulon wasadenw na sariya sen min ni a bɛna tali kɛ
fanga kura bangeni ko kan fanga min ni a bena na bila sen kan ni ani furancɛro fanga ti ɲɔgɔn ɲɛsira la wa u ka baaraw fana tɛna gulo ɲɔgɔn na u ko a ma ko autorité indépendante o fanga kura min ni a bena na sigi sen kan n'a sariya sen dajira la kiriko minisiri fɛ wasadenw na o maa ɲɛmaw de bena kana kalata ko koɲɛw ɲɛnabɔ ka se ka kalata nata labɛnw bɛɛ lajɛlen la sabati ka kɔn jamana ɲɛmaasigi kalata ɲɛ gouvernement ka fanga nɔ la sariya sen gafe kɔnɔ fɛnw fɛn be tali kɛ kalata ko kun kan o fanga bɛɛ lajɛlen mina bɔ jamana gouvernement ka bolo kan autorité publique ni ko fanga bɛɛ lajɛlen segin autorité indépendante kura in ma Algérie kiriko minisiri ka fɔla a ka kɔrɔfɔw sen fɛ a ye min dajira Algérie jamana wasabulon kɔnɔ wasadenw na a ko fanga kura min ni o bena na sigi sen kan autorité indépendante n'u ni furancɛro fanga ka baaraw tɛna gulo ɲɔgɔn na u bena na sigi kalata ko de kun kan u ka baaraw bena na ɲɛsin kalata labɛn a kɔlɔsili n'a jateminɛli kalata kɛlen kɔfɛ fɔɔ ka taa se jaabi kunfɔlɔw bɔli ma o tɛmɛnen kɔfɛ Algérie jamana kiriko minisiri a ye gafe wɛrɛ dajira wasadenw ɲɛkɔrɔ u ka sigi sen fɛ o gafe be tali kɛ yɛlɛmakura doni na kalata sariya sun kɔrɔ projet de loi sur la révision de la loi électorale min be kɛ sababu ye yɛlɛma ɲuman ka don kalata ko la Algérie jamana kɔnɔ a ka se ka kɛ jɛlenya tilennenya ani hakɛ damakɛɲɛli ye bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o sariyaw bɛɛ ka se ka ta k'a don ba la ka kɔn jamana ɲɛmaasigi kalata nata ɲɛ min bena boloda k'a labɛn k'a sigi sen kan autorité indépendante fɛ kalata sariya sen min ni baara bɛ ka kɛ ni o ye bi Algérie jamana kɔnɔ o kalata sariya sen lagosira kosɛbɛ Algérie jamana fanga sinamatɔnw fɛ o code électoral minnu na ni u b'u ka nisɔngoyaw jira k'a fɔ ko kalataw sen fɛ ko kalata tɛ kɛ kalata jɛlen jolen kilenin ye bawo ko a fanba dabija jamana maa ɲɛmaw la ka sanga ni o de ye kiriko minisiri y'a lajɛ ni ka sariyansen kura dajira Algérie jamana wasabulon kɔnɔ wasadenw na min b'a to yɛlɛma kura ɲuman ka se ka don o code électoral sariyasen na o sariyasen kura fila minnu ni olu dajiralen filɛ nin ye kiriko minisiri fɛ fanga kura autorité indépendante sigili ko ani yɛlɛma kura doni code électoral kɔnɔ olu kɛra laɲiniw ye laɲini minnu ni olu bɔra sigi kɔnɔ sigi min laɲini kun ye kuma ɲɔgɔnya ka se ka kɛ min bɛ kɛ sababu ye fura bɛ se ka ɲini jamana gɛlɛya la Algérie jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ka se k'o degun bɛɛ lajɛlen furakɛ ni ka ɲɔgɔn faamuyabaliyaw bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen jamana bɛ lonbolanba dingɛ min kɔnɔ ka sanga ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdelaziz Bouteflika ka fanga bilali ye ka bɛn avril kalo tile 2 tɛmɛnen ma jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdelaziz Bouteflika ni a ye Algérie mara san 20 o laɲini fila ninnu a dajiralen kɔfɛ kiriko minisiri fɛ jamana wasadenw na gafe in kɔnɔ sariyaw bɛɛ lajɛlen ladilanna ni k'a bila ka taa di Algérie jamana furancɛro fanga maa ɲɛma Abdelkader Ben Salama ka bɛn ni kari ye maa minnu kun bilalen don sigikafɔ in jaabi kɔnɔ kumaw farali ɲɔgɔn kan na sigikafɔ min ni a sigira sen kan walasa jamana ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ ni o laɲiniw de kɛra ni sariya sen kura fila ninnu bangeli ye o waati kɛra ka bɛn ni dɔgɔkun kelen ye sorasiya ma ɲɛma chef d'état major de l'armée général Ahmed Gaïd Salah ale y'a laɲini ko jamana ɲɛmaasigi kalata min ni o ka kan ka dɔgɔda Algérie jamana kɔnɔ k'o dekɛrɛ gafe ka bɔ ka gulon ka jira bɛɛ lajɛlen na ka bɛn ni septembre kalo tile 15 ye o de fana b'an sɛnsɛ ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan Musa Fɔnbaga sɔrɔlenw don Senegali jamana kɔnɔ keretiyɛnya kalanzo min kɛlen kun do ka npogotigini 20 labali u ka do walanwuli kadara kɔnɔ ka sabu kɛ k'u kɛmɛ ka disa biri jamana ɲɛma wulila k'u jɔ a ko la ka sabu kɛ jamana de fanba silamɛ de do Senegali jamana kɔnɔ ko in kun digira maa caman na wulikajɔ kɛra sababu ye ka nɔbɔ npogotigini 20 yamaruya diri mu u ka bisimila minɛ keretiyɛnya kalanzo in kɔnɔ ni o ye Institut catholique Sainte Jeanne d'Arc ye Senegal faaba la Dakar ministre so min ɲɛsinnen do kalango o babu sendigi dɔ y'a yira k'a fɔ kalanzo in kɛtɔ ka hakilina ta a ma hakili jagabɔ kɛ a kɔlɔlɔ kunga kalanzo in kabini walanbila bɛ kɛ tuma min na u kun y'a jira k'a fɔ u bi yɛlɛma don u ka kala sariyasenw na musomanin minnu ye disabirilaw ye u k'u kunkolo langolo bɔ n'u ma ɲɛ k'u bɛ don kalanzo kɔnɔ ka kala kɛ Mohamed Mustafa Diagne ni ale bɛ minisiriso min ɲɛsinnen don Senegali kalanko ma a y'a yira k'a fɔ nin wulikajɔ in bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnninw ka sini ɲɛsigi nɔgɔya u
bolo ka sabu kɛ u dakun ye kalanzo la ka se k'u ka sini ɲɛsigi de dilan n'a fɔra k'olu ka kalanko kun ka dabila nin jogo in na ka sabu kɛ disako ye ko jamana ɲɛmɔgɔw kun tɛ se k'u sigi k'o lajɛ wa jamana de fanba min fɛnɛ ye silama ye ko in laban kun bi taa ka mɔɔw bolo da ni jamana ɲɛmɔgɔw kuma wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la 100 sara la 95 bɛɛ bi seli Senegali kerecɛnya lɔgɔliso ye a jira k'a fɔ mɔgɔtigini 22 jɛmikɛ ni a ye u ka bisimila minɛ kalanzo kɔnɔ nka olu yɛrɛ bɛna lajɛ disa siya dɔ b'u bolo ye o ni lɔgɔlidenw ka teni u ka taa ni ɲɔgɔn ye u ka donda bi k'o ye walasa teni min bɛ u la n'o ye lɔgɔlidenya teni ye o ni disa ka taa ni ɲɔgɔn ye dɔ kana dɔ datugu kalanzo ye ni kerecɛnw ta don Institut catholique Saint-Jean d'Arc Senegal fa bala Dakar a lakodɔnnen don ka sabu kɛ sɛbɛ kɛ yɔrɔ don kalanko nasira kan nka walanbila bɛ kɛ tuma min na u kun y'a ɲini k'u bɛ yɛlɛma don u ka kalan sariyaw la ka sabu kɛ olu ka kalanzo kerecɛnya ta de don n'a fɔra ko silama diinɛ taabolo bɛna bisimila minɛ o kɔnɔ o laban kana na kɛ sababu ye ka kerecɛnya don silamaya kalo dibirɔ u ka kalanzo la o de ɲɛsira ɲɛ kun don. Algérie jamana ɲamakɔrɔ Abdelaziz Bouteflika baden dɔgɔkɛ Saïd Bouteflika min minɛna a ka fanga binnen ka fara surasi jalatigiba fila kan Général Toufik ani Général Tartag ninnu bɛɛ lajɛlen minɛnen a jarala k'a fɔ u ka kiiriw bi sigi sen kan septembre kalo tile 23 nata Abdelaziz Bouteflika baden juwakɛ n'o ye Saïd Bouteflika ye a kun tɛ jɔn kɔrɔkɛ ka fanga kɔnɔ surasi jalatigibaw minnu fɛnɛ minɛna a nɔfɛ Général Toufik o kun ye lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛmaaba ye service de renseignement Général Tartag o de fɛnɛ kun y'a ka danga ye ninnu ye lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛmaaya kɛ san 25 ɲɔgɔn na Louisa Hanouna ni ale ye fanga ɲinitɔ parti des travailleurs o ɲɛmaa ye ninnu bɛɛ de ka kiiriw bi sigi sen kan septembre kalo tile 23 Blida ani Algérie faba Alger kilomètre 50 ɲɔgɔn na ye u ka lapasaba ka fɔ la ni o ye Milio d'Ibrahimi ye Saïd Bouteflika ni o ye jamana ɲamakɔrɔ Abdelaziz Bouteflika baden juwakɛ ye mai kalo tile 5 tɛmɛnen de a minɛna Louisa Hanouna ale minɛna mai kalo tile 9 sigasigana min ɲɛsin bɛ u ma k'u kuma fɛ ka bɛnbɛn bɛɛ tigɛ surasiya kama wa ni jaki in jɔra u la san 5 ka taa se san da kaso ma u bi sɔn k'o de kɛ u ka kiiriw bi sigi sen kan yɔrɔ min na surasiya kiiribulon don Louisa Hanouna ni ale ye musolaka ye politikitɔ ɲɛma in a jirala k'a fɔ ale ni Saïd Bouteflika yera ɲɔgɔn ye dɔ la ɲɔgɔn ye min mɛnɛ kɛnɛ ka Général Toufik kun bɛ yen ka bɛn ni marisi kalo tile 27 ye walasa ka se ka faamu don min na surasiya ɲɛmaaba Algérie jamana kɔnɔ ni o ye Général Ahmed Gaïdé Salla ye n'a y'i kanbɔ k'a fɔ a b'a ɲini jamana ɲɛma Abdelaziz Bouteflika fɛ k'a ka fanga bila ten ko dɔ kɛ n bɛ o dugujɛ de ninnu maa saba ye ɲɔgɔn ye wa ɲɔgɔn ye la sigasiganaw kɛ mɛ ka jira k'a fɔ Général Médiane ani Tartag olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan ko baden juwakɛ in ni o ye Saïd Bouteflika ye a y'a ɲini surasi ɲɛma ninnu fɛ k'u ka surasiya ɲɛmaaba Général Ahmed Gaïdé Salla ka wulikajɔw kunbɛn n'a kurunin ye o kɔrɔ ye k'a minɛ k'a lasago Khaled Nézar surasi ɲɛmaaba kɔrɔ don san 1990 kumaw la o fɛnɛ ye seereya di k'a fɔ Saïd Bouteflika kun sera ale mɔ ko Général Ahmed Gaïdé Salla bɛ wulikajɔ min na kɔsada in na k'a sabu kɛ jamana de dɔw ko ale kɔrɔkɛ ka fanga bila k'a fɛnɛ kɛ mɛ k'o ta k'o k'a dala gwɛsɛ ye ko fɔ ale kɔrɔkɛ ka fanga bila ko kunbɛ cogo jumɛn bi se ka sɔrɔ a la janko k'ale kɔrɔkɛ ka fanga kisi k'a kun y'o kuma fɔ ale ye. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ tɛrɛ dɔ ye sira bila Tanganyika mara la Congo Kinshasa worodugu yanfa fɛ ka digi a kɔrɔ yanfa kan maa hakɛ min dora a la maa tɛ se k'a dafɔ fɔlɔ jate kunfɔlɔw kun y'a kɛ maa 10 ye a nan bɛ kɛ maa 50 ye dɔw k'a bɛ sɔn ka maa 100 bɔ ko in kɛra alamusa su ka dugu jɛ juma na wagon filaw yɛlɛmana ni maaw ye maa 10 sara ye nka jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ maa bɛ ɲini ka se maa 50 mɔ sale la tɛrɛnko ɲɛnabɔli cakɛda o ye maa dɔw wuli ni ka taa i ɲɛda ko kɛcogo kan fɛn minnu jɛna niw minnu jɛna ko in yɛrɛ kɛra kɛcogo bɛn ka se k'o bɛɛ ɲini k'o dɔn nin da siɲɛ fɔlɔ ye nin n'a ɲɔgɔnna kasara ka kɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ tɛrɛnko nasira kan avril kalo tɛmɛnen maa 30 ɲɔgɔnna bɔnɛna a nin na tɛrɛ ka sira bilali dɔ senfɛ o bɔtɔ kun do Ilebo Kasai mara la dɔw y'a yira k'a fɔ tɛrɛ ninnu bi kun tɛ dɔwɛrɛ ye tɛrɛ bi boli nɛgɛ min kan a nɛgɛw caman jɛn bɛ u ti labɛn fana jamana ɲɛmaw fɛ Victor Mba ni ale ye tɛrɛnbolilaw ka lapasajɛkulu maa ɲɛmaa ye ale y'a yira k'a fɔ degu bɛ fa min fɛnɛ fɛ maa caman de
bi yɔrɔ sɔrɔ terrain kɔnɔ min ma don terrain wuli yɔrɔ la o kɔrɔ ye ko mɔgɔw bɛ suɲɛni kɛ k'i den ka don terrain kɔnɔ k'o bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka terrain sɛbɛkɔrɔ fa tewu marisikalo tɛmɛnen terrain ye sira bilali dɔ fɛnɛ kɛ hali bi Kasayi maa 20 ani maa 4 de bɔnɛna a nin na o senfɛ ni nka maa 30 ani maa 1 jogin. Cameroun ni jamana ɲɛma Paul Biya ye dandigɛli kɛ k'a fɔ a b'a fɛ ka sigi ka kuma ni Anglais-kan fɔma yɔrɔ ma murutilenw ye. Maa fan b'a sigi ngumɛ ka nin de kɔnɔ ka bɔ a yɔrɔ a kun gɛn ngumɛ k'i murukuru ndakoya k'a n'u tɛ sigi ka kuma. A ka dandigɛli dɔ senfɛ jabaranin na a ko a b'a ɲini Anglais-kan fɔma yɔrɔ maaw fɛ don nataw la u k'u labɛn sigikafɔ bɛ dayɛlɛ u ni fanga cɛ. O kɔrɔfɔ fɔ Anglais-kan fɔma yɔrɔ ma murutilenw bolo sɛ ma wuli ka bɔ a fa kan barisabu ka d'a kan olu kɛn bɛ ka wele da ko Anglais-kan fɔma yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'i fari fa muɲugumaɲaka kana kɛ opération ville morti o bɛɛ senna wa araba sɔgɔmada yan f'a fɛ dandigɛli kɛlen kɔfɛ bɔlɔnkɔnɔnaw bɛɛ sumanen kun do Anglais-kan fɔma yɔrɔ dugubaw la maa bɛ maa la o du dɔ y'a yira yɛrɛ k'a fɔ olu tora ka welelikanw sɔrɔ ka bɔ maaw yɔrɔ minnu ma se ka lakodɔn nka welelikan ninnu bɛ k'a fɔ u ye nɛgɛjuruku bɛ sira fɛ ko dɔ faralen don muɲugumaɲakabaliya kan Anglais-kan fɔma yɔrɔ dugubaw la ko maa si kana bɔ bɛɛ ka to i ka so o kɛn bɛ sababu ye ka Anglais-kan fɔma yɔrɔ denw jɔrɔ yala minnu ɲɛmugu ni kisɛ ta olu de bɛ ka maaw wele ka f'u ye ko hali bi ko muɲugumaɲaka kana kɛ wa a ko sɛgɛsɛgɛ man di n'i y'a kunnafoni lasɔrɔ i b'i bugu i ka soju la o de ɲɔgɔnna tɛ nka fanga ɲinindɔ minnu bɛ Cameroun jamana kɔnɔ i n'a fɔ SDF o ɲɛma Joshua Ozi y'a yira k'a fɔ sigikɛn kun bɛ ka nin de kɔnɔ ka bɔ jamana ɲɛma Paul Biya yɔrɔ o kumana a kɛ ko min ye nin ye k'i da s'a ma n'a sigikafɔba bɛ dayɛlɛ dɛmɛ o dɛmɛ kan ka kɛ walasa ka se ka ɲɛ ale ka fanga ɲinindɔ bɛ a ka bila la o la fanga ɲinindɔ caman y'o kuma kelen fɔ nka fanga ɲinindɔ min ɲɛma datugu bɛ bi ni o ye Maurice Kamto ka fanga ɲinindɔ ye Mouvement pour la Renaissance du Cameroun olu y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma y'i da se kɔrɔfɔ mɔ nka waleli fɛnɛ y'a dama kuma wɛrɛ ye o kumana olu b'u sigi ka jamana ɲɛma lajɛ a kɛ ko min ye nin ye k'a yira k'a fɔ sigikafɔ bɛ dayɛlɛ fanga ni Anglais-kan fɔma yɔrɔ ma murutilenw ni ɲɔgɔn cɛ ni labɛnw kɛra kɛcogo minnu na k'u yɛrɛw y'a ye k'a fɔ u bɛ se ka dadon yɔrɔ sɔrɔ a la ka dɔ fɔ a kɔrɔ k'o fɛnɛ n'a kuma don. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nataw la.